Assalamu alaikum à tous les frères, à tous les abonnés. Assalamu alaikum, an balma silamɛw, an b'aw fo aw ni wula, Ala ka wula nɔgɔya. Mashallah, c'est les voix de Maître Badra Ali di Sabari Kaye. Badini, nan bɛ ni Ala tɔgɔba dɔ ye min ye ayatul kursi ka kunfaya kunni ye, i mako bɛɛ lajɛlen na Ala ka dugukolo kan. I mako bɛ fɛn o fɛn na, i ye muso dɔ le i b'a fɛ o, k'a furu o, a ma sɔn walima somɔgɔw ma sɔn, ni Ala tɔgɔ in ta ban. I yɛrɛ mako bɛ nafolo de la, nafolo tɛ ka sɔrɔ o, siri de b'i la o, wallahi n'i ta, a bɛ siri bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ i nin kan. Jinɛjugu tɛ sera kan tɛ mɔgɔnafin jugu ma, wa a b'i gɛrɛsɛgɛ foni bi tarfatu ayinun. N'i y'a baara ko kura a bɛ jaabi, i k'a ta mɔgɔ de kama, mɔgɔ min bɛ tubabu jamana na, i bɛ fɛ ka Ala dari k'a tigi ka ko dɔ ka ko ɲɛnabɔ baara ko lo wo, o ye fɛn o fɛn no, yɔrɔ jan yɔrɔ sunu a b'a bɛɛ de dilan. Ala tɔgɔ in bɛ ko bɛɛ de dilan. Kun faya kunun no. Mashallah, yanni bɛ don a ko ra k'a ɲɛfɔ aw ye, n b'a ɲini aw fɛ fɔlɔba aw ka abonné sabu an bɛ ka baara min k'a ye. Nanu ɲatawra abonné de ka caya an ka page kan bɛɛ an fari tɛ foni, a bɛ yira k'a fɔ de ko an yɛrɛ ka baara ɲuman da aw ye. Walasa an n'u dusɔn ka diya ka se ka dɔ fara an ka jija kan, o ye alu yɛrɛ abonnement cayali ye. N'an y'a b'o kan dɔrɔn an b'a dɔn k'a fɔ an ka baara ka d'aw ye, o de b'a n'u fari foni. Mashallah, n'a abonné n'a kana ɲinɛ, a bɛ notification like pour que n'an vidéo bila a ka se k'a sɔrɔ k'a filɛ. Wa a kana ɲinɛ dɛ, a y'a partager walasa an balimaw minnu t'an ka page ko kalama u ka se ka bɔ a kalama, ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka vidéo ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ni baaraba tɛ quoi, a bɛna ayatul kursi sɛbɛn siɲɛ 7, n'a tilara ale la a bɛna kolojan sɛbɛn siɲɛ 7, n'a tilara o la a bɛ mun kɛ, a bɛ kawatim sɛbɛn siɲɛ 1 pewu, a faamuya kɛ, a bɛ kawatim sɛbɛn siɲɛ 1 pewu, a b'a cɛmancɛla waga, a b'a ka laɲini dɔ ye. N'a tilara o la sisan a bɛna mun baara le daminɛ sisan, a bɛ sɔrɔ ka nasi ni mun k'a min, parfum tɛ k'a ra. Mashallah, a bɛ sɔrɔ sisan ka wurudi yɛrɛ daminɛ. Wurudi min bɛ kɛ jumalo sufɛ de, jɔko 12 le y'a nafila ye. Subhanallah, jɔko 50, i bɛ jɔ i sen fila kan jɔko 50, salamu 25 de b'a kɔnɔ. Salamu 25 jɔko 50. Ni jɔko laban nana se, salamu laban nana se, n'i sigira o kɔfɛ, i bɛ astaghfirullah wurudi siɲɛ 100, ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 100, i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ ayatul kursi yɛrɛ le wurudi siɲɛ 174, a banna, kana tɛmɛ o kan dɛ, siɲɛ 174. Ni tilara o la i bɛ kolojan ni wurudi, biyahayul jamajini gayumal jamahiri, biyahayul jamajini gayuhal jamahiri, i b'o wurudi siɲɛ 500 ani siɲɛ 90 ani siɲɛ 4, a wurudi man ca, min ka gɛlɛn dɔɔni peut-être nafila ni. N'i ye nin wurudi 500 ni 90 ni 4 baara jigira, wallahi su kelen baara lo. Ni dugu jɛra jumalon sɔgɔma sisan, i bɛ wɔmikun 174 ni 4 ɲini k'a saraka denmisɛnninw ma, kana tila o cɛ i b'a d'u ma kuturuba u k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Bilahi kalena Ala la juma wɛrɛ tɛ se, i y'a dabɔ ko kama o ko tɔgɔ bɛ kɛ bi kun faya kunun. Ala tɔgɔ le y'a d'aw ma ten, Ala yɛrɛ n'a jatigɛ kosɔn. Assalamu alaikum.